An bɛ sibiri la, marisi kalo tile 28 san 2026, Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔ kan, an b'a fɔ a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Dɔ farala taji ale sɔngɔ kan ba Maliba ale kɔnɔna na ka sanga ni bi sibiri marisi kalo tile 28 san 2026. Kunnafoniya dira an ka foroba jabaranin soba fɛ ni o ye ORTM ye. Fɛn min ye taji min ni a bɛ wele ko essence, ale bɛ ka feere nin wagati in na sefa wari 175 litiri la. Taji min bɛ yen ni a bɛ wele ko gasoil, ale bɛ ka feere nin wagati in na sefa wari 188 litiri fana o la. Maa dɔw olu ka fɔ la, u y'a jira k'a fɔ ko dɔ farala taji kɔni sɔngɔ kan, k'a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye kɛlɛ min ni a bɛ Moyen-Orient jamana olu kɔnɔna na nin wagati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ min ni a bɛ Ameriki jamana ni Israël Iran ni ɲɔgɔn cɛ, k'o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka taji kɔni sɔngɔ yɛlɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Fɛn min ye Iran jamana kɔni kɛlen don ka taji tɛmɛsiraba min ni a bɛ wele ko détroit d'Ormuz, ale kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ siri taji ta kulu min ni olu kan ka tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen fɛ, ale kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ siri o taji tɛmɛsira olu la, min bɛ ka kɛ sababu ye ka taji kɔni sɔngɔ yɛlɛ diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Bamanan b'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko n kunkolo dira o ma se kalili la, n'i ye fugula bɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a ye. Armée Mali ale kɔni bɛ ka san sɔrɔ banbaanci wale tigilamaw kan sanga a n'a ka waati. Fɛn min ye jatigɛwale tigilama 50 ani kɔ, an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ olu ka buna hadamadenya la k'u bila badabada dali hukumu kɔnɔna na. Kunnafoniya o dira an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa fɛ, état major général des armées, kununko marisi kalo tile 27 san 2026, ko alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 26 ma, Menaka marabolo kɔnɔna na, an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankurun kelennabila ni a bɛ wele ko drone, o ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔba dɔ kan, min kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 50 ni kɔ de la nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na. État major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma, u ye wulikajɔ mun sabati, mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ nin maa kofɔta ninnu na Menaka marabolo ale kɔnɔna na. État major général des armées a ko k'a b'a da fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye, u kɔni wulilen don ka jɔ su ani tile yaasa fɛn min ye lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na. Kunun juma marisi kalo tile 27 san 2026, Bamakɔ kiiritigɛsoba ni a bɛ wele ko cour d'appel de Bamako, ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ min ni a bɛ wele ko Bubu Sise, Ala ma hinɛna an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Bubakari Keyita ale ka fanga olu wagati la, ka fara maa 4 wɛrɛ kan, o y'olu jalaki san 20 kaso datuguni na. An ka jamana kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛminɛn caman de san ka di an ka jamana finitigilakaw olu ma. O kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni santɔ, fɛn min ye yuruguyurugu caman o de kɛra nin minɛn san ninnu senfɛ. O kiiri kɔni jaabi bɔra kununko marisi kalo tile 27 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre kɔrɔ Bubu Sise, ale ni fɛn min ye Mamadu Igor Jara ka taga se Babali Ba ale ma ani Mɔmɛdi Lamini Jakite, ni maa 4 kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲangina san 20 kaso datuguni o la an ka jamana kiiritigɛsoba fɛ cour d'appel. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa 4 kofɔlen ninnu kɔni si tɛ Mali kɔnɔna na, u kɔni bolila ka Mali bila a bɛ wagati jan bɔ, nka kiiri tigilamaw olu kɔni y'u ka jaabi bɔ kununko juma marisi kalo tile 27 san 2025. Tarata tɛmɛnen su ka dugu jɛ araba marisi kalo tile 25 san 2026, fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw olu kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman olu de sɔrɔ mun yɛrɛ donna an ka faba kɔnɔna na yan k'i kunda Katikaw olu kan. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman de sɔrɔ mun bɛ tali kɛ fɛn min ye blindé olu caman fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn kura wɛrɛ caman olu ma. Nin bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye an ka finitigilakaw u bɛ wulikajɔ mun na an ka jamana ale kɔnɔna na yaasa basigi o bɛ sabati ni ka o nɔgɔya u bolo. An ka jamana marabaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min y'u seko ni damayira u kɔni b'o kɛ an ka finitigilakaw ye yaasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na. Ka sanga ni kunnafonidila Isufu Sisoko ale minɛli ye kiiri tigilamaw fɛ min na a kan ka san 2 kaso datuguni o kɛ. Kunnafonidilaw ka soba Maison de la Presse alamusa tɛmɛnen olu ye lajɛrɛba kɛ min na u taara ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni kunnafonidila Isufu Sisoko ale ka minɛli koɲɛw ye yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ. Fɛn min ye kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ni o bɛ wele ko Banjugu Dante, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. An ka jɛ ni k'a ka kɔrɔfɔ dɔw olu lamɛn. O de kama kun min b'an sigi bi, o ye an balimakɛ Yusufu Sisoko kun ka kuma ye. Bɛɛ b'a kalama, Sariya kura minnu taara Mali la, ni o ye loi sur la cybercriminalité ye, o loi in kɛra sababuya ye loi spécifique min bɛ yen, loi 2000, n'o ye presse loi ye, k'a bila entre parenthèses. Ne hakili la, n'i bɛ sariya kɛlɛ kɛ, i b'a kɛ sariya hukumu kɔnɔ. O sariya hukumu kɔnɔ, kabiri nin sariya in ma sigi Mali kɔnɔ ka taa kɛ gɛrɛntɛ kunnafonidilaw da la, depuis 2021, maison de la presse y'a ɲini ka texte relecture kɛ. Texte minnu n'a relecture a ma sira sɔrɔ halisa, mais an kan ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ, texte ko kuma in, an y'a fɔ ye. Cybercriminalité gɛlɛya ko kuma, a procureur a bɛ baara daminɛ waati minnu na, an y'a wele ka na n'a ye ka caméra 40 sigi yan nɔ la, an n'a ye tɔn sigi kɛ yan. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, occasion occasion na a présentera an na, hali Kuluba jamanakuntigi ka folikɛyɔrɔ la, kuma min fɔra yan, a cɛkisɛya kuma ma fɔ maison de la presse bureau kɔnɔ dɛ, a fɔra Kuluba. Le recul démocratique préoccupant par rapport à la nouvelle législation sur la presse, an y'a fɔ, an y'a bɔgɔla dɔn. O kɛlɛ, maa t'o kɛ journaliste place la. O kɛlɛ, o tɛ kɛ désordre kɔnɔ. O kɛlɛ, o ti profiter opportunisme de la k'o kɛ. O kɛlɛ, kɛlɛ structurelen de ye. An bɛ jɛ ni o de ye k'a fɔ nin texte in kan ka falen. O bɛ falen sariya kɔnɔ cogo min na, wulikajɔ minnu ni lamalama minnu kan ka kɛ walasa o ka falen, o bɛ kɛ. Mais maa ti nin profiter ko dɔ kɔnɔ na ka ko dɔ don ko dɔ kɔnɔ, an tɛ jɛ n'o ye. An bɛ taa Kati Kura. Kati Kura commissariat de police mun ɲɛmaaya bɛ Abudulayi Keyita ale bolo, ale n'a ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ sabati marisikalo tile 26 tɛmɛnen, min kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye yuruguyuruguma maa naani bɔɲɔgɔnko kan. Maa naani minnu n'u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka taji kɛ bitɔn ani barikon kɔnɔna na. Wagati min na tɛgɛ bɛ da nin maa kofɔta ninnu kan, u taara sɔrɔ fɛn min ye 20 bitɔn 41, o de falen bɛ taji la nin maa kofɔta ninnu bolo, fo ka taa se barikon kelen ale ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko commissariat de police olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan, ale n'u ka taji. Taji min yɛrɛ ni tɛgɛda kɛr'o kan nin maa kofɔlen ninnu kɔni bolo, a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ litiri 1020 ani kɔ ɲɔgɔn ko la. An bɛ taa Buguni marabolo ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni marabolo dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Suluba, fo ka taa se Keleya ma. Nin yɔrɔ kɔni dugutalaw kɔni bɛ degunba kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan. U ka kɔrɔfɔ la, u y'a jira k'a fɔ ko binkanni wale tigilamaw kɔni b'a la ka sira da bolimafɛn minnu ni o bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na, ni k'u bolomafɛn nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen taraki u la. U y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ a bɛ wagati jan bɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan, u kɔni b'a la ka wele bila fɛn min ye lakana tigilamaw ma, u ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ nin waleya in na, yaasa maaw kɔni bɛ se k'u ka dugutaga kɛ lafiya la Buguni marabolo ale kɔnɔna na. Yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ni ka seereya dɔw lamɛn nin sirako fɔta in yɛrɛ boliba maaw olu fɛ. Nin waati na, an bɛ Suluba. An bɔra ka kuma braquage ko min kan o don Suluba ni Keleya cɛ. Nin heure in na, 8 heures de bɛ yen sisan. Braquagekɛlaw u b'u ka baara la sisan dɛ. Suluba ni Keleya cɛ, u b'a la nin waati in na. U kɛlen don ka car min jɔ, n'o ko o car bɛ wele ko AK AK 36, ani mobili wɛrɛw kan. Kunɲɔgɔn kunɲɔgɔn, attaque bɛ ka yɔrɔ in na. An bɔra ka kuma ka tarata tɛmɛnen ye, mais nin heure yɛrɛ la, an jɔlen bɛ Suluba, an tɛ se ka taa, an bloquelen don ka da kan braqueurs u bɛ sira la, u bɛ yan ni Keleya cɛ. 8 heures de bɛ nin waati in na dɛ. Buguni CB, Buguni commissaire, Welesebugu CB, Welesebugu commissaire, u bɛɛ welelen don kɛnɛ kɔnɔ. Cɛ naani, u sina ka bɔ ten: a ye jigin, a ye jigin, n'an ma jigin, n bɛ kisɛ k'a la dɛ. Ni min jiginna, a y'a da, a y'a da, n tɛ n bɛ kisɛ k'a bɛɛ la. An bɛɛ y'an da. Ne kɔni bɛ Ala wele la dɔrɔn. Ne ye n t'o la dɔrɔn ka wuli ka don tu fɛ k'a lamaga n bolo k'u kɔni kisi, fo ka sisi wuli ye kisɛ bolo. U bɛ mugu ci la. U bɛ mugu ci sugu bɛɛ la, ka ca mɔgɔ 200 ye. U ye mɔgɔw da. U ye mɔgɔ mɔgɔ, ne yɛrɛ tun dalen don, ne fa, walahi, ne tun dalen don. Donc u ye mɔgɔ caman da dugu ma. A kurun min, u mana mɔbili mina jɔ, car mina jɔ dɔrɔn, u b'o mɔgɔw labɔ k'olu bɛɛ da, cɛ ni muso, a bɛɛ dalen don. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare, k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ ni jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn. Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na. Senegali ka jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall, ale tun y'i kanbɔ fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ka ɲɛmaya kalafili min labɛnnen don ka wagati natɔ makɔnɔ, ni o ye Nations Unies ye. Ale tun y'i kanbɔ o ɲɛmaya kalafili kɔni nɔfɛ min na kunun marisi kalo tile 27 san 2026, Union africaine, ni o ye farafinna ka kelenya tɔnba, olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall, a y'i kanbɔli min kɛ Nations Unies ka ɲɛmaya kalafiliw nɔfɛ jamana 20 farafin jamanaw olu la, olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛna Macky Sall kɔni kɔkɔrɔma don, min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka Macky Sall kɔni k'ale senbɔ nin ɲɛmaya kalafili olu la. Fɛn min ye a fa jamana, ni o ye Senegali ye, olu fana ma sɔn ka kɔkɔrɔma don, k'a sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko Macky Sall kɔni taara ɲɛmaya kalafili in yɛrɛ ɲini Nations Unies na, k'a ma bonya don Senegali jamana kɔrɔ. O kama olu fana ma sɔn ka kɔkɔrɔma don, min bɛ kɛ sababu ye ka Senegali jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall k'ale kɔni senbɔ Nations Unies ka ɲɛmaya kalafili baara olu la. Côte d'Ivoire jamana, ale kɔni b'a la ka sigikafɔ ɲini ani AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ, n'a bɛ wele nansarakan na ko diplomatie. Nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na, Côte d'Ivoire jamana ka minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ Côte d'Ivoire jamana ale ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma, u ka minisiri min bɛ yen n'a bɛ wele ko minisiri délégué Adama Dosso, ale bɔra Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na, min na u taara fɛn min ye kuma sigikafɔ ale ni bɛnko la, o bɛ se ka sabati fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ale ni AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na. O kunnafoniya kelen, olu y'a jira k'a fɔ ko nin minisiri kofɔlen kɔni makɔnɔnen don Bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ, min na ani an ka jamana marabaaw olu kɔni bɛna sigi ka kuma yaasa fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ale ni AES jamanaw, u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na, ale ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnmaya, o bɛ se ka sabati Côte d'Ivoire ale ni AES jamana olu cɛ cogoya mun na. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya olu kɔnɔna na. Fɛn min ye Irisi jamana ale ni Mali, olu kɔni bɛna badenya ntolanci kɛ marisi kalo tile 31 nata san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin badenya ntolanci yɛrɛ bɛna kɛ Irisikaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba ale kɔnɔna na, ni o ye Moscou ye. An ka seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen ni a bɛ wele ko Salifu Keyita, ale ka ɲɛnajɛba dɔ tun labɛnnen don Afrique du Sud jamana ale kɔnɔna na, ni o ye concert ye, ka sanga ni fɛn min ye Salifu Keyita ale kɔni ka kɛnɛya koɲɛw ye. Fɛn min ye nin ɲɛnajɛ in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la. Ayiwa, aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin sangada in kɔnɔna na, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.